Kufa nɔfɛ kilo t'u la ka taa Yada Gali nɔfɛ mais président cɛkɔrɔba san 70 u ka cɛfarinya bɛ yira ka taa olu de minɛ ka t'u datugu k'u lamaloya u ye bandaw minɛ nin cogo la Assimi Goïta ka mɔgɔw bila ka cɛkɔrɔba ka tɔgɔ tiɲɛ commandant Baba Cissé a n'a ka journaliste ni vidéoman saralenw ka bandaw lagosi ka bɔ faso denɲumanya la Assimi min ye nin kɛ saya de y'a fa ni bandaw fara Assimi bɛ bandaw dɔn mais malgré tout o Assimi kelen ka baara de ye nin ye bandaw la tila ka mɔgɔw bila k'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye ko bandaw de ye majugu ye Assimi Goïta vous pouvez faire tout ce que vous voulez an bɛ yɔrɔ min na bi an sigilen tɛ balo kan n'aw ye ne to yen fana ma yafa aw ma a ye bandaw minɛ ka taa Kati a ye Sadio de bila k'a mafiɲɛya ka tila ka menace bila a kɛrɛfɛɲɔgɔnw a n'a ka famille kan tile 3 ka diyagoya ka démissionner a jigitɔ ka bɔ a ka so cɛkɔrɔba ko ale tɛ taa so ani minnu minɛna n'u ma libéré u taara fɔ a ye k'olu libéré la ko bɛ jigin n'a ye a k'u ka taa n'a ye a ka so a tɛ taa base la bilen fɛn o fɛn ye fanga ka yɔrɔ a tɛ se yen u ye bandaw diyagoya ka taa n'a ye base la a b'u bolo fo sisan a b'u bolo yen an badenw anw ko maliyɛn bɛ se ka sigi ka sɔrɔdasi minnu ɲinɛna sɔrɔdasiya danbe kɔ ka ɲinɛ Mali kɔ ka kɛ tiɲɛnikɛlaw ye ko marifa b'u bolo k'an ka jamana siniɲɛsigi ta tiɲɛ an sigilen bɛ k'u lajɛ 2 fois u bɛ ka jamana firi dingɛ kɔnɔ danbe de tɛ an na wa an ye fugariw de ye fo ka se nin hakɛ la diɲɛ jamana bɛɛ bɛ ka taa ɲɛ anw de bɛ nin fasan de minɛn kɔnɔ hali bi an ko an tɛ sigi bilen k'u lajɛ a bɛ an faga a y'a kɛ a bɛ anw minɛ a y'a kɛ nka a bɛna yira aw la ko faso den sɛbɛw ni halala dɔw bɛ Mali kɔnɔ hali bi minnu bɛ ka balo an ko an ma min faamu o ye Faransi ka ɲɛda filatigiya ye coup d'état fɔlɔ kɛra ko an y'a condamné filanan kɛra ko an y'a condamné jusqu'à présent u tɛ ka action foyi ta min b'a yira k'a fɔ k'u bɛ nin contre la ni CEDEAO ma farati u laban CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw an ka jamana espace mɔgɔw bɛ tigɛ u la ko maa fu de don parce que kuma bɛɛ u bɛ girin u bɛ kumaw fɔ après foyi an bɛ se ka sigi k'o lajɛ diɲɛ kɔnɔ cogo di ko bandaw tɛ fasoden ɲuman ye a bɛna fanga la waati min ni sɔrɔdasi ninnu taara fɛn 2 de ɲini a fɛ ko ka général Jala d'u ma ani ko ka loi voté u ye CNT la min bɛ yafa olu ma bandaw ko aw bilala baara min na aw y'o kɛ maliyɛnw ka wasa n'o kɛra ni général Jala dira aw ma mankan t'a la a bɛ fɔ k'aw b'a mérité n'u ko bandaw ye dossiers bloqué a min bloquélen don o bɛ sɔrɔ nin de Mali aéroport feereli Faransi ma sɔrɔdasi min bɛ k'o ko piloté a tigi b'a yɛrɛ dɔn bandaw sen dalen bɛ o dossier fana kan malgré tout ko bandaw ye pro français de bandaw ye tile 3 taama min kɛ Algérie o tile 3 taama kɔnɔ n'i ko Algérie ni Russie de bɛ ligne kelen kan bɛɛ bɛ Algérie ni France cɛ dɔn bɛɛ bɛ Algérie nɔ dɔn fana Mali crise in na o tile 3 taama Algérie kɔnɔ o ye Fransikaw funu est-ce que o de sababu la Faransi kɛlen bɛ ka nin colonel ninnu bila ka bandaw minɛ wa an sigilen bɛ k'u makɔnɔ en tout cas le peuple la partie saine du peuple malien a décidé de se lever et de s'assumer face aux brigands face aux criminels minnu ɲinɛna u ka mission kɔ an ye fini d'u la k'o bila mission min na n'an ka impôt bɛ k'u sara ka kɛ wara ye k'u b'an dun an ka sa an danbe kɔ c'était là le message n bɛ segin ka na
ko in kun kɛra cogo minnu na a kunkun ni a ɲɛɲɛ u bɛ ka min dogo maliyɛnw na sini 21h sur la radio émergence l'émission revient et miroir revient en force. Wassalamu alaikum n'an balola an tigɛr'u la o kɔrɔ kolonɛliw tɛ. Wassalamu alaikum.